أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على رسول الله. بدي فلالي كلاو جمانا كنو أكوكا anye angam surabaka strakati borola no jufen strakoro jedala nama wole ma daba maka wole strakati bo dugo kofe dakurien fla obna di amanin kanen ka amno ke islamula anga je ka nyama daw Sheikh Ali Badra Sangare dakurien fla min drama angola me ala kamiso mo ka chende me kanga do mo ala kanangra mo de me Seydi Sharifu Usmani Madani Haidara Tabas la meshwala ka hinu belajili la alaka here kambe solli ala Mustafa Karim mina shaitan la'inu rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala khalqillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseeran ila yawmiddin amin. قال الله تعالى في القرآن إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فاني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم يا إخوة في دين الله تعالى. أمباديو أمبي على تنو على ورتي مينغو ميمنا جا أبوك أمبو مساتنو أمبي على تنو على ميني أمبلا ندوكو كولينغا كغلاغا ليدو تا كوا بغلاغا سياملك بلا كامبفا كلينغلي أمبي على تنو wallahi ala yanda ayi kale qur'anana ko ala nioni da fama ya tala warti ya tala fanda ya tala ko ba beniti ke kelingili tuma men ni kuma invora qur'ana kono ala ka meleka ko ko bi soro ala ka me mo ma ko ni jino ko ni ndolu ko ala soro la ka fo qur'ana aya warla ko kul man alaiha fani ko fongo fembe ko bi bui fongo fembe abi bui mbadon ambe miri keneka ambe dugo keneka ambe tashi keneka ambe sira koro jedala ya ni kene nye tashi kene anga dugu bilama kanga wajubi ni jebe parce que wajuli keveze saba ala kira ko abita ka feza bato amule ya ko saba wajuli kelai me kwa saba baby fli fokili o folo jume akwa abita ka karamogo to amule ya mado ni karamogo na tara mogo la bisika galotike ni karamogo yere ta do yara bisika filifo me ko karamogo wajuli kala ka ta ko to amulya fulana ka ta ka qur'ane to ya ko qur'ane che me ko qur'ane kalamba na ma famu abe mi fo ta che ko qur'ane wajuli kala patro minti fli ko to ko saya wajuli dai angam soroba daba maka wele osoro ansiki mo saraka bo keneka o ko fe andogo ke dugu ko ya daba maka wele osoro kunu angu me janajala ni bekanga adama de waju kayira ila ko jena kono fe fuwe muso fla abi kala chemi no fe kwa beshu che ebi ki njige muso fla mi nyonje ko muso nunu ni ka beshu ebi ki yira fa war mi no fe kwa bebi labazurula ware mbadum folo ambi dugutigi fu sira ko jedala dugutigi la ko kufu u barkada ni kenen ka dugo ku yi dugul marale ni che ala ka bara no ba namora anga almamila ko amufu almamina ka jama ambi dugo kuyi ka nyinu fe o ko namora ambi foli nyeshi karamo minu zigile fle debaka minu yere doga ko ga dugu bla kana qur'ane kala anga musrobai kana ala wela anga musrobai foi tanve foli ko ani dugo ala ka usra ka aljine o ko namora nabaga fongo fenna na wele jabi furusiraw balmasiraw terisiraw ani jenyosiraw foi te kawfo abura kaso anana kaso ni toro mogo soro i mogo be o do nyena do de la ko lu laje pour que ka toro klainu che gelami estra ko soro ni saya flami nana sisa ani nyeda we wani ala sona fona ani nyeda obina klanyona limania e pi woro ala kira kote sallallahu alaihi wasallam
ako limaniya pied woro ni kelen yi je kuite limaniya joy ni mogo be pied labala ko mogo mi ndara la tren mani juguma na ko de limaniya joy kadala ko here alatay kadala ko tora alatay sai anga mogo soro anga di alama grasga foni anga mogo soro alado toro anga mogo soro alado otuma toro ni here betgi alay mais on veut ni here soro la o anga murke ni toro anga soro o alay asho wakela toro ni here betgi alay sababu be ko la mais abbe asulu alay otuma ni kenenga ka fanya na shuli kle angu wajuli minga jie kono ka fanga be anga nyon sebla anga nyon tega mina abbe ko esa ko note musoro ze morala ando ko kese morala opma ay sabali abbe ko e bido ko ay nyima ka abbe ko e ningoy muso chabonya abbe ko e ningoy chawe kala dire muso fulani nyonja abbe ko e bikoy aya jeno sella aya jeno shuna aya jeno alakola akana ga daga de abbe ko e saya ko note ni saraka ba wese molala opma yanana se alama fangan se ko ke alakola parce que dodo ambe bi boya katibla bogola ifate ibati bon am zoro fle kaburu kono bi dejima sorafe mingo ko ayem blaka balma trishima sorafe mingo ayem doaka akelen donare animu anaka kasangi anaka barakeli babo chogogel la kum ando ko ke sara kunu kunna shini ko janaje ka kunu mo shima soro mingo ni ma jenfie ko ayem doaka bo dodo bebi janfa yani mo ko janfa mo janfa ka tu alala yani mo ko bayla ba mo la ka tu alala ba mo la ko jume mo ni mo bi mo yake dina ma foko mo shi ka fara nyona dina ko anga mo yake ani mo menazra islamia tie manti manye flawla ani bi jefe bela ramadi asrafe menan banu la alko qur'an la ko momudu ye mo de ini mo ka je mayala nga momudu na bora maya qur'an na qur'an la kara mo nyana fle bo anga dine tigi chama ne masaka mayake o la dine bina dine masaka ta dine tigi nyuma ani horoya nyuma olu bitanyo be dine tigi nyuma ni maya nyuma bitanyo be ala kire mo de dine taw boy ma ga tugo to yi mo de ni mo ka be mayala aka mo bunya mais o bala ni sigira ala ta folla mime qur'an ko o fo kana mo nyira la jama mekene ngaya ni se me dona sele wallahi ni ngene nga anga tashi ni ngene nga anga sabali ni ngoddo ba mingara sisa anga jama ko ne anga dugu ko ne anga kabla ko ya ni nga ambe waju ka sabali sa kanyon zebla kanyon daga bre parce que ni ene se mine eti tar neti ta mena nyon daga mina mita yoro mi famu mana gele ami nyon daga bla bunya ko on ma sega famu fiyo ko fonyon woni dine ko on woni mi famu ala do de balo woni ni note ala kele kriya kele qur'an kele la ara kele o fobo kata fonyon ngodo be galoka o ma ay to ngabe anga ya fonyon ma ala kriya ko sallallahu alaihi wasallam ako mogo be ko na ko islamé na ka bare dabali juguti ga adama donga ma ala ko mugo tika sella mugo tishuna dabal ju gala ga sirim man ya ka shu man aka qur'an kala man halni misri bina ka ala tafe tangi ka bare dabal jugu mais obma dabal jugu re jme dabal e fere juguti ala be akara politique israel akara hali kan nafiga ke isi nyonga ga muso ka furu chen akara muso ere nafiga ke e wa isi nyonga muso la e wa ko o ba achela o be dabal jugu do mo bi fere jugu ti ma nyoka mala ti fe islamé mo gade botuma enfin no foi tan ver dabali ko wa be mena bia meni mbela ko ni se akara amina anzigi o wati bi mo be sigile be islamé be mo mai mena mbana si zandro se me donner na siza papier kurbi damne kata do mo ka furula e kan flaban dabali jugu anyere la ya vraiment amba fo ga fode fo mo ka famude anga laji anga jismo ka ngurdi la anga sabali anga ya fanyo ma anga mo yake anga na chenike islamia dine ma chenifo wa islamia man ni chene kele ni mo me chenike ni islamia to bi taga di mai islamia op man ngene nunga fanga anye fanyo yana ko be de bi se ningena ula be de bi se dugola dugo me ngala sisa no e qur'ane yasi qur'ane re mo me be surange men tan nani mais ala ko suratu yasi ala kra ko suratu yasi e qur'ane diskumo adama de se bila bolo bila me mo dusukundo chana ka ba wi chenedi hanni warti ku ni dusukun kan fe be bibulu me ni dusu ni ngani chana dro abe chana ko qur'ane ngani suratu yasi bo suratu yasi yere mo me be fana ko ngani bola salamun qawla min rabbi rahimun atma no karana sisa ambe ko shengelengela musorobai ani tabas la me shubbe mo to dafa o de anga ya fanyoma mo to dafa anga be
mais eni ne be kuranɛ kala la hali ni ye muru di ma sisan ne b'a don e kɔnɔ est ce que o kuranɛ kala bɛ minɛ a tɛ minɛ an bɛ kuranɛ kala la ne muso b'e bolo jɛnɛya ne tɛ se k'o minɛ an bɛ kuranɛ kala la ɲɔgɔn kan dɛbɛ kan yan an bɛ se ka bɛn yan o tuma n'an ko an ka bɛn an ti bɛn sira minnu fɛ o fana bɛ yen an bɛ se ka bɛn sira minnu kan fana olu bɛ yen k'a ɲini dugumɔgɔw fɛ k'a ɲini nabaw fɛ vraiment an ka yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ basigi la an ka silamɛya mago bɛ basigi la an ka duguw mago bɛ basigi la gɛlɛya min b'an fɛ yan bi a dogolen tɛ maa si la mais ni gɛlɛya ye pour que ka se ka an kɛ k'a tɛmɛ foyi t'o kɛ fo bɛɛ mais an fɛ yan ɲɛni bɛ yan tɔɔrɔ bɛ yan mais nin bɛɛ la kun saya b'an ɲɛ an minnu sigilen filɛ yan bi musokɔrɔba in fatura o ta bɔra a la an dɔgɔkɛ ka fatura o ta bɔra a la mais e ni ne min bɛ yan an bɛ sa don jumɛn wallahu alam e su bɛ dɔrɔ jumɛn e bɛ sa cogo di jɔnni min su ko e t'olu ɲɛdɔn yanni e ka taa k'i bɛ taa cɛnni ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la e yɛrɛ t'i sa cogo n'i ka ɲɛnamaya ɲɛɲini fɔlɔ an ka sabali o tuma saya bɛ k'an bɛɛ la de nin bɔra yan o don o a kɛnɛma foyi kun t'a la bɛɛ ɲɛna ka taa dɔrɔn ka taa yɛrɛ di saya ma o cogo la bon a b'o cogo kelen la kun saya mɛlɛkɛ bɛ k'an bɛɛ bɛɛ kelen kelen a bɛ n'i ta yɔrɔ min ala de b'o dɔn o tuma sabali i ni maaw ka bɛn mɔgɔw na ɲuman f'i kɔ yan mais n'i ye maaya tiɲɛ n'i ye adamadenya tiɲɛ n'i ye danbe tiɲɛ n'i ye laadiriya tiɲɛ i b'a ye dɛ ni adamaden fatura n'an taara ni su ye kaburu la ka taa su da kaburu kanko kan mɔgɔ dɔw bɛ jigin kaburu kɔnɔ ni su jiginna ka gabakuru don a kɔ kɔrɔ ka bɔgɔ jigin a kan kaburu don mɔgɔ laban sen kan bamato tulo b'o la a nginifɛ tulo la numafɛ tulo bɛ mɔgɔ laban sen kan la nginifɛ tulo bɛ mɛlɛkɛw na k'a la ka n'a ɲininka a bɛ wele bila mɔgɔ minnu nana ni su dɔ sisan aw kana taa dɛ mankan dɔ bɛ yan a ye jɔ ka k'an ɲɛna kaburu don mɔgɔ laban hali n'o sen filɛkɛra kaburu nɔfɔ la a bɛ boli madenw wallahi don la bɛɛ ban ala k'a to ala ye o don mɛlɛkɛ ninnu minɛ ɲininka i ye mun kɛ billahi wallahi tallahi fɛn ka da la de n balimakɛ ko lahara bisi ala tɛ se k'an da ka hakili don an na e ka ne tɔɲɔ e ka dan sago ne kan ne ka n da to ala ma an ka se lahara ala k'a fɔ k'ale tun bɛ tulonkɛ la hali ni y'o fɔ fali ye i man ka da o la a tɛ se ka kɛ sangare a tɛ se ka kɛ o tuma lahara bɛ se siga foyi t'o la o tuma an ka ɲuman kɛ yanni lahara cɛ an k'an janto ala ko la tiɲɛ kan an k'an janto danbe la an k'an janto an bangebaaw la an ka barika ɲini an ka dugawu ɲini n'o kɛra an ka ɲinifɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ mais n'an ye a kɛ yɛrɛ sago kɛ k'a kɛ yɛrɛ sago fɛn ka hinɛ bɔ an na ka balimaya tiɲɛ anw ka jamana in kɔnɔ yan banin yan anw ye du dɔ ye du tila ye tiɲɛ ye mais ka du tila o dama tɛ dɛ ka taa don jiginɛ kɔnɔ ka ɲɔ bɔ k'a tila balimaya bɛ min a forow tilacogo an ka forow tilacogo si man ɲi baninko bɛɛ du mana fara dɔrɔn setigi de b'a kɔngɔ da tɔ la o tuma ɲagasa minnu tɛ sɔn fiyewu o bɛ di fantanw ma tant que a ka dugu bɛ taa hɛrɛ tɛ na anw fɛ yan ni muso min ka cɛ fatura o muso cɛtabaatɔ jigituguba ani maa min ye muru don muso dɔ nin kɔnɔ k'a nugu tigɛ a bɛɛ ka kan mais alakira ko i ye muso min furu siri ani i ye muso min npogotigiya ta furu sira fɛ k'a bɛɛ ka hakɛ ye kelen ye tant que i muso don mais anw fɛ i ka furu siri n'i m'i dogo ka taa i tɛ se ka taa kɛnɛ kan aw ni ala cɛ aw bɛna sigi ko o de ye silamɛ yɔrɔw k'o de ye silamɛ dugu ye muso cɛ saya ye muso sɔrɔ a jigi tigɛlen e de k'i b'a jigi tugu balimaya kosɔn a denninw kosɔn mais pour que ka se ka se o muso fɛ yen f'i k'i dogo ala jabali mais k'a sɔrɔ e ka muso bɛ mankan yɛrɛ la e yɛrɛ bɛ sa don jumɛn a t'o dɔn bon mɔgɔ o mɔgɔ f'an ka ɲɔrɔ de faamu anw fɛ baninko yan muso furusiri bɛ i n'a fɔ finikolon mɔgɔ o mɔgɔ ma furusiri jate gɛlɛya tɛ ban an ka hakili to nin yɔrɔ in na saya de y'a sɔrɔ cɛ saya bon o tuma bamananya tile la n'o tɛ silamɛya ma nin fɔ dɛ bamananya de ko an ye muso in furu hɔrɔn don a ye den wolo an ye yan a y'an kɔrɔkɛ ladon a sara an kana labila ten dɛ an ka gɛrɛ an yɛrɛ la ka du ayiwa dɔgɔnin dɔ yira a la a ka jɛni o ka furu ye pour que k'a jigi tugu bamananya ko ten silamɛya nana sɔrɔ o bɛ ka kɛ silamɛya ko baasi t'a la ko n'u bɛɛ n'a la k'ale b'u kɔ mais o min kɛra anw ka muso kɔrɔlenw ko baasi b'o la voilà jigitugu kɛra jigitigɛ ye hali furu kana siri parce que ni furu sirila i bɛ kalo 6 kɛ i tɛ cɛ in ɲɛ la o ma fɔ ni fɛn b'i kun dɛ n'i kɛra sugujɔmuso ye wari b'i kun o kuma bɛɛ a bɛ na mais ni wari kɔni t'i kun i tɛ jate foyi vraiment an ka sabali fantanya tɛ lebu o kan mɔgɔ dɛmɛda de ye lebu ye mɔgɔ jugujugu de ye lebu ye mais fɛn tɛ n bolo o tɛ foyi ye garisɛgɛ de ye wariko ye wa k'a fɔ ko fɛn bɛ n bolo k'o dugawuden ka tɛmɛ tɔw kan o nkalon ye dugawuden ni wariko tɛ fankelen fɛ nin kɛnɛ in kan k'a ɲini an fɛ vraiment an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sabali an ka baara kɛ an tɛgɛ fila la an ka se ka bɔ lala la dugu in ka se ka bɔ nɔgɔ la an ka jamanaw ka se ka bɔ nɔgɔ la an yɛrɛ ka se ka bɔ tan o tuma waati min b'an bolo o waati banna foyi t'an fɛ foli kɔ ani dugawu musokɔrɔba in k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma
an dɔgɔ kɛ fana ala ka yafa ma taba silamɛ su bɛɛ ala ka yafa ma aw fɛn o fɛn nana kɛnɛ in kan ala ka hɛrɛ k'a n'a bɛɛ ye ala k'a n'aw kisi ala k'a n'aw tanga allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. An baden filɛlikɛlaw jamana kɔnɔ a kɔ kan ni kun ye dɔgɔkun fila ye sarakati bɔ kɛnɛ ka sirakɔrɔ jɛda la Sheikh Ali Badara Sangare a faso kɔnɔna na. Baden an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min roba ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ani taba silamɛ su bɛɛ lajɛlen baninko vila mara ala k'a taa ɲɛfɛ Mali jamana yɛrɛ ka bonyamasigi ani barika da ni waleɲuman dɔ bɛ ɲɛsin Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara ma ale min kɛra an yɛrɛ ka ɲɛnamaya sababu ye wajulu sira fɛ an b'a fo k'a barikada ka